Kiev ni Kharkiv kɔgɔdugu bombardement kɛra tile kelen dɔrɔn Vladimir Putin ka layidu talen kɔfɛ ka kɔsegin gosili barikamanbaw kɛ ka da Ukraine ka dankarili. Barikama gosiliw Rusi ka dugu Belgorod kan ne a kɛra tarigu kɔnɔ waliyaw ye. Ukraine ka gosili kuraw Belgorod dancɛ dugu sigidaw kan senfɛ bi tarata la mɔgɔ kelen fatura ne ka 5 ɲɔgɔnna jogin kosɛbɛ sigida gouverneur ka laseli la. Moscou ye a yira k'a fɔ k'u ye sɔrdasiw ka dagayɔrɔw an'u ka baarakɛminɛnw lasogoli yɔrɔ dɔrɔn de gosi. Nga Ukraine lakana ministri ye a lase k'a fɔ ko Rusi ka gosili ɲɛsina u ka faamakin ani u ka dugu magoɲɛfɛnw marayɔrɔ jateminɛlenw de kan u fɛ. Yaasa ka kɔsegin kɛ nin dankarili ninnu na Kiev ye laɲini kɛ a dɛmɛbagaw fɛ k'u ka mara ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ɲumanw i n'a fɔ droniw ani missile de longue portée dɛmɛ telimanw lase olu ma waati la dɛmɛkɛbaga ninnu ka dɛmɛ minɛnw bɛ fɛ ka dajɛngɛ. Bi tarata in bombardement senfɛ Kiev ye laseli kɛ k'a fɔ ko Moscou ye missile gɛlɛn 99 de fili 72 a jatew la lajigina olu fɛ k'a sɔrɔ Rusi ye a lase k'a fɔ k'u ye Ukraine ka gɛlɛn 9 cilen Belgorod kan gosi k'a lajigi. Kiev dugu maire ani u ka marakotigi ye laseliw kɛ k'a fɔ ko mɔgɔ 2 fagara ne ka tila ka 49 jogin u ka jamana faaba kɔnɔ a waliyaw senfɛ. Rusi ka lakana kotigiso ani u ka marakɛlaw ɲɛmɔgɔ dɔw fɛnɛ ye laseliw kɛ k'a fɔ ko cɛlamɔgɔ kelen fagara ani ka 7 ɲɔgɔnna jogin tarata don na Belgorod Rusiw ani Ukraine dancɛ dugu dankariliw senfɛ.